kasi kanyala Watala juru fayra kono kasi kanya sumana ko kono Don't you kono kasi kanu One bayema kono kasi kanya sumana ko kono no kasi kanyala Ulu boyore ma kono kasi kanyaya sumana ko dukuna Lo miliard bi kono deni kasi kanyala Mali mure padela kai ma wara kasi kanyaya sumana ko dukuna Azenyana kono no kasi kanyala Jamena kono no kasi kanya sumana ko Aywa hotep awni jawni tuma damarka josabati kauruki kabama kato ama o kumala bi we obarinke anauka degede kologoto imotep dumia o bisa ambe lundi le 21 août 2023 morila wa flani mugani saba afokalo mako dababla kalo bamananga nano e mois d'août yambo clé moga ani kelena donc bolo masa ambe kene mo kono bi abfoma ko anga ar kene kusanya kene anga sinkulo ka kenambo kene de kono bi ola bi ambe kemeti sanwala no ambe mo ka sanwala ambe mo ka calendrier ambe o san wa woro keme flani bioro la ambo kalo flana klenani de labi o san wala no calendrier o de ka koron jien san wala bela jele o de kama ante do kena kono fio fanga o san wala fana fo ko dati fo ka fara bebe mun do bi na fo ma ko calendrier gregorien ka fara o kan la sa anga ar kena kono bi dans notre espace pour les artistes bi anye wele bla anga de zongor fala doma siga fuitala aleti ma dole iko wera me chogamna foli duma dan aleta wa akanka di e jadan obolo masa ambe madi are ma ka foli ke jamala ka are nyafo anga soroka do babu kono wala ankramo inituma aw dan sogani ko nga foli be kono maga bela jelen mali kono mali ko kan farafina farajala mogo be kan laje anan kan maga be ne toy Amadou Berité mogo be wule ko yoroka Amadou voilà aywa kramo amba fo ini an kalande nyogon be ini to nyogon nana kene kan ko o be dan sogawni ko ko dan sogabe shulati ina mala ko dan tawla ola sa kramo yani anga do kene kono aye foli sindota ko shiena kono ni kashikan obolo masa awka foli sin yere ba amblaka do ingal folo kono ingal folo e muye an kramo ere foli damne chogdi a ere yi donzo woni kanu chogdi ikase ka dofo anye okan ko ke anga nyingali foloy aw dan sogani ko na yin ngola o jaranya ko sebe ne duzungani kanu position mina ne duzungani foda mine kanto Michigan ro de la ya famnya flow ka juru kelen do be no ko mulari ne ngangon foda mine ni flow ka juru kelen de kanto Michigan ya famnya nye duzungoni kanu opposition na donc ka soro ka chokoroba la kome no ye nkaramo ke no ye bayoro yoro siribe donc nyale la kome ne yere dalen tume to nshiglan kan ko be shugo ala ka ye ka fo ko nana kalana abulu donc ala fana nana na ka nae donc kana ne no chokoroba kele nyera nyogona donc bi mbe kalana obulu voilà aywa kramo Amadou
an b'a fɔ ko i bɛrɛ ko i bɛrɛ tɛ siga foyi t'a la an ka mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ ko bunteni ma bon ko nka k'a ka farin o la n'a fɔra ko bɛrɛ tɛ an fɛ a fɔ cogoya dɔ ye ko bɛrɛ tɛ o la yani an ka taa ɲɛfɛ a b'an bilasira ni fɔlikan duman dɔ ye an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲininkali wɛrɛ ye bon an bɛ kɛnɛ mun yɛrɛ kɔnɔ a dabɔra artisiw de kama ka se ka artisiw lakodɔn o dama dɔrɔn tɛ artisiw ka baara tɔnɔ ka a yira bon an fɛ mandenkaw ko ko sɛbɛ damatɛmɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɛlɛ ti ban yen wa ko kulon damatɛmɛ fana bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fana kɛlɛ ti ban yen la kulon tɛ sɛbɛ mun na o tɛ sɛbɛ ye sɛbɛ tɛ kulon mun na o fana tɛ kulon ye o la sɛbɛ ni kulon olu bɛɛ de ye fɛn kelen olu bɛ taga ni ɲɔgɔn ye an ka maakɔrɔw b'o fɔ ten la sa b'an bilasira ni fɔlikan duman dɔ ye an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲininkali wɛrɛ ye aw dan sɔgɔw ni ko. Denane vamore fatigi dozo bado vole fogo wazulunga ya juru fayro do vole lom glenga ya dagete vole dale dagete voli bi kumage wazulunga ya koro gazro lale dozo bad bi kumage Amerike gaya mogo nyamo mo mere karafin do vole fogo Salifu to la ye dugo jogoro Nangate de ya nangate gosi madozo babi kumage Wazulunga ya trove nula Zabagaya murebajan lale murebajan bi kumage Kimenga dunungame duzuba do vole fogo Duzi mana wadu la jela ma duzuba do vole fogo Suma mana wa suma la jela suma kundigi do vole fogo Nenane vamore fatigi jagate brahma do vole fogo Jababa do vole fogo Nindri madrungo Warangala lo jabaya moro sigi fagala ya brolam Bajana bagare madru fogo Nenani vang manaloye Jele zumuno dangoro banyanza nyanza ngoronale dangoro ban kaw dan sɔgɔ kaw ni ko siga foyi t'a la nin ye ɲansanw dɔnfɔli ye o la ka an yɛrɛ fa ni dɔw mɔkɛ don ani an karamɔgɔkɛ wa ne den do fana n'o ye yɔrɔ siribe ni mɔgɔ caman b'a dɔn ba yɔrɔ la o bolo ma k'a ni kalanden ɲuman kalan ko ani hakilimaya an ka kodɔnna dɔ bɛ yen ko tun bɛ yen ko Amadu Ampateba ale y'a fɔ ko un vieillard qui meurt en Afrique est une bibliothèque qui brûle o kɔrɔ de bamanankan na ko cɛmɔgɔ mana sa golofina c'est-à-dire cɛkɔrɔba mana sa farafina k'o ye lɛrada de jenini lɛrada de bibliothèque ye i mago mana kɛ livre mun kalan t'a la o livre camanba bi sɔrɔ yɔrɔ mun na a bɛ fɔ o de ma ko bibliothèque donc cɛkɔrɔba ye bibliothèque de y'an fɛ o la an bɛ yɔrɔ siribe fɔ kosɛbɛ ko ani ko ko a ka foli bɛ yan o tɛmɛnen kɔ karamɔgɔ Amadu an bɛ na ɲininkali mun kɛ sisan o de ye aw donsonkɔni fɔlɔw bon n'i y'a mɛn ko donsonkɔni i ko ko donso n'i y'a mɛn ko donso i ko ko soma o de kama an ka maakɔrɔ dɔw b'a fɔ
ko donso kɔrɔlen k'o ye soma ye o la olu bi kow bi taga ni ɲɔgɔn ye cogoya dɔ la fɛn kelen don hali n'a sɔrɔ danfara bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka an ka maakɔrɔw olu baara kɛcogoya la ko n'u tun b'a sigi sen kan olu tun b'a dabɔ a ko in tɔnɔ bɛ se bɛɛ ma cogo di u tun b'a dabɔ o de kama u ye soma fɔ u ye donso fɔ wa u ma da o dɔrɔn ma u ye fɔliminɛn fana dilan a ma bɔ yɔrɔ la dɔrɔn a bɔra u hakili de kɔnɔ u y'u sigi k'u miiri de ka fɛn dɔ dilan mun bɛ se ka mankan duman labɔ o mankan duman in k'o kɛ ŋanaw ɲɛnajɛla ye k'o kɛ nankiw ɲɛnajɛla ye an b'a fɔ nanki ma tubabukan de la ko ero ŋanaw ka ŋana a bɛ fɔ o de ma ko nanki ko diya ɲɔgɔn bolo de don wa mɔgɔya rɔja ko de don o la yala aw yɛrɛ fɔlikɛlaw ni donsow ni somaw cɛ bi di i ka dɔ fɔ an ye o la karamɔgɔ Amadu. I dan sɔgɔni ko n'i ye ɲininka o la o diyara n ye kosɛbɛ n ka foli bɛ se n karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma donso ni somaw ni ngɔnifɔlaw cɛla donsokɛ muso de ye ngɔnifɔla ye i y'a faamuya donsokɛ muso de ye ngɔnifɔla ye ngɔnifɔla de bɛ donsokɛ dusu labɔ ka ngɔni fɔ donsokɛ kun k'a dusu labɔ a ka taa wula kɔnɔ ka taa sogo faga ka taa sogofinw faga ka sogojɛw faga ka sogobilenw faga sogo kumaw n'a misɛnmaninw k'a faga ka n'a di ngɔnifɔla ma i y'a faamuya somaw ta somaw bɛ donsongɔni sɔrɔ donsow de fɛ donsongɔni ye donsow de ta ye donsongɔni mana kɛ cogo o cogo tigi wɛrɛ t'a la ni donsow tɛ donso mana dɔgɔya cogo o cogo i b'i ngɔnifɔla i b'i majigi a kɔrɔ de i cɛ de don i y'a faamuya somaw ni donsow foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛn tɛ bɛn ani keleya i y'a faamuya donsokɛ de bɛ don wula kɔnɔ ka yiri yira somakɛ la somakɛ tɛ kungo dɔn i m'a mɛn ko soma wa donso de bɛ yiri yira somakɛ la somakɛ fana i fa de ye donsokɛ ye i y'a faamuya donso de bɛ yiri yira somakɛ la donc an b'o ko de kɔnɔ tan donc k'a fɔ ko donso ni somaw fɛn wɛrɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ wɔyɔ tɛ yen nɔ donc o kɔni ye ɲɔgɔn tɔgɔma ɲɔgɔnma le di wa somaw fana bɛ donsongɔni nin sɔrɔ donso de fɛ i y'a faamuya i dan sɔgɔ ne ko an ba karamɔgɔ Amadu i ni ko siga t'a la i y'a fɔ cogoya min na ko n'a ka di ye mɔgɔ b'a fɔ ko donso jeli o de ye donsogɔnifɔla ye ka se ka donso timinandiya ka se ka u lakalabuya u ka se hali bi ka u bɛ baara mun na ka dɔ fara a kan donsoya tɛ taa muɲu kɔ an b'a fɔ de ma tubabukan na ko endurance donsoya tɛ kɛ taa timinandiya yɛrɛ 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 kɔ an b'a fɔ de ma tubabukan na ko perseverance a tɛ taa kɔrɔminɛ kɔ fiyewu n'a ma ɲa k'a tɛ taa o kɔ a dun bɛ fɔ ten zana la mandekaw ko ten ko ŋana tandɔlibaliya ko bɛ ŋana timinangoya donc ŋana tandobaga donso ŋana tandobaga o ye donsongɔnifɔla ye o la olu bɛɛ ye filen kelen kɔnɔminɛnw ni boloma karamɔgɔ yani an ka se ɲiningali wɛrɛ ma aw bɛ se ka juru sen dɔ fɔ komi an y'a fɔ cogoya min na laɲini ye de kɛnɛ in sigikun yɛrɛ de k'aw ka baara in mɔgɔw k'a lakodɔn o dama dɔrɔn tɛ a tɔnɔ k'o yira donc n'a ma ɲa k'an bɛ artiste ka kɛnɛ kan u ka an b'u dɔn ni fɔli ni dɔnkilida mun ye fɔ an ka o ye kɛnɛ kan ne o la an b'aw bolo k'aw bɛɛ ni ko Nendri mandri kame
Kimana kimalo onere te folabe Baroke la londre no foye Mali do zo duma londre no foye ya Mali so ma londre no foye Kimangone fa maro gandre no foye Mogo jege mogo no nendre no foye Mali do zo duma londre no foye Ari me Mali fondre no foye Chemene che londre no foye ya Kimangone fa maro gandre no foye Amerike kaya mo meri bareganye Marako adrisa manako barega Sungolo siribe manako bareganye Kimangone fa maro gandre no foye Duanye jalo ndri no foye ya Gana dugo kaya jalo ko bareganye Kimalo ndri te folabe Juru fayare mandri kame Kone fa maro landri te folabe Komando bare andre kan bare ni mulo Kalu mana wasolo ko don yenre dona majuro foyoro don vole fokan Kalu mana wasolo ko don yenre dona majagete vali don vole fokan Kalu mana wasolo ko don yenre dona makuru gasiru don vole fokan Maliso ma londre no foye Como ne subaka mana benre na fiye Azaya ni subaga mana benri na fiye anene koro ni subaga mana benri na fiye wara bangalo ni subaga mana benri na fiye aturu fere ni subaga mana benri na fiye shaga ba mandri na fiye polo ni kaya kale ko bariga polo do koni mai mangoni ka koni ma mali so ma londri no fiye ari me mali fondri no fiye Azmo ko dandre na fiye de Kimangone fa maro gandre na Jeba mene dondre manye Kau danso kau niko nyoro la ambe male donso ni asoma bela jelefo anga donso munu be kala dala bino e froin o ambu foku bolo korota o ka jambe sigo kuna o ngane ya jambe nankia jambe no e masa fogolain o ka Yusuf Toloba na ka jama fo o Toloba tola ka dana masago mo bela jelen fo ameta dogo firi o ankaramo dawale o Kulubali no e morika Kulubali o aleni o donso munie kala benke o dogo firi marala nyono marala ambu bela jelen fo o amanga jamana ere nantigo fo ne anga jamana ere militaire ye o kanga surma de fangano jamana armée nationale yere o notre armée républicaine o ko fo o ka fari Assimi Goïta no e colonel Assimi Goïta o ani akola jenyogon ko befo o ka fo yere ko niko o la sakramo o anga yingali laba e muyi o ye dozongoni o ere ka jatela dozongoni joro bi se ka ke jumene anga culture namba fo ma bamana na kanga lonia o nia me ko lonia o an sira ka fen fe laben o an yɛrɛ hakili kɔnɔ an ka makɔrɔ sira ka fen fe laben hakili kɔnɔ o kuma la o ko kɛcogo la o diɲɛ ye cogo la fini dun cogo la fɔli minana o bɛɛ lajɛlen o hali kan bi o la o hali diinɛ b'o la ni dɔw b'a fɔ n'a bɛ fɔ ma ko namu o bɔn o la n'i y'a ye an ye kɛnɛ in sigi an y'a fɔ ko espace pour les artistes ko artistes ka kɛnɛ de don donc donzongoni ni e bolo jɔyɔrɔ min bɛ a la walima jɔyɔrɔ min bɛ se ka yala Mali culture ɲɛtaga la i bɛ se ka dakuruya damadɔ fɔ o kan. I dan sɔgɔni ko n'i ye ɲininka o la o diyara n ye kosɛbɛ donzongoni ye fɛn nafamanba de ye jamana in kɔnɔ i y'a faamuya donzongoni ye cɛfari fɔli de ye cɛfari fɔli de don i y'a faamuya ne bɛ mɔgɔ dɔ tando sisan n bɛ fɔli kɛ dɔ kan ka dɔ tando i bɛ taa sɔrɔ ni e y'o lamɛn e yɛrɛ bɛ dusu karisa ye min kɛ ni nkɔni fila bɛ k'a tando fo ne fana ka nin ɲɔgɔn kɛ i y'a faamuya donzongoni ye cɛfarin fɔli de ye ka cɛw la ɲɛnajɛ ka cɛw la dusu ka dusu don cɛw kɔnɔ u ka baara kɛ
i y'a faamuya donsongɔni o de ye kilitiri kɔnɔ Mali yɛrɛ kɔnɔna na ko faamaw k'u janto donsow ni gɔnifɔlaw ni somɔgɔw la i y'a faamuya i ye n ɲininka min na n bɛna bɔ débat kɔnɔ n bɛna ni kuma wɛrɛ ye Mali donsow o ni somɔgɔw ne ye denmisɛnnin fitinin de ye ko n b'a ɲini u fɛ k'u k'u janto ɲɔgɔn na u k'u janto ɲɔgɔn na u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka ɲɔgɔn minɛ n ka denmisɛnnin kuma la i y'a faamuya ni kogo pɛrɛnna basa bɛ don ni kogo ma pɛrɛn dun basa don yɔrɔ tɛ sɔrɔ donc k'u ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka kɛ kulu kelen ye n'a fɔra k'u ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka kɛ kulu kelen ye bɛn de ko don kɛlɛ ko tɛ i y'a faamuya fɛn dɔ bɛ an ka jamana in kɔnɔ mɔgɔ caman de bɛ donsoya ta k'a kɛ kafiriya ye donsoya tɛ kafiriya ye dɛ donsoya tɛ kafiriya ye i y'a faamuya ni ye ne ɲininka ne yɛrɛ b'a fɔ ko donsoya yɛrɛ jogo ɲumanya de bɛ donsoya kɔnɔ donsow tɛ sɔn ka ɲɔgɔn muso kanu donsow tɛ ɲɔgɔn ka sogo namara donsow tɛ ɲɔgɔn janfa i y'a faamuya min ka di ne ye o Mali donsow o ni somɔgɔw o k'a lajɛ o mɔgɔ tɛ ala delila problème na mais ni problème ye soma kelen sɔrɔ ou bien ni problème ye donso kelen sɔrɔ donso bɛɛ ka bɔ soma bɛɛ ka bɔ k'i ka dusuman kasi yira a y'an ka karisa minɛ ou bien nin y'an ka karisa sɔrɔ an bɛ bɔ ka kuma walisa a tigi bɛ se ka libérer cogo min na u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni problème ye kelen sɔrɔ o ka kɛ bɛɛ ka problème ye ni kungo ye kelen sɔrɔ o ka kɛ bɛɛ ka kungo ye bɛɛ ka jɛn k'a tigi dɛmɛ a tigi bɛ se ka bɔ o problème kɔnɔ cogo min na ka bɔ o degun kɔnɔ cogo min na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kungo la kungo nɔgɔman fara a juguman kan bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri ɲɔgɔn ye i y'a faamuya donc kulu caman bɛ yen bi i bɛ taa sɔrɔ ni u faralen don ɲɔgɔn kan hali n'u tɛ bɛn i bɛ taa sɔrɔ ni problème ye kelen sɔrɔ ou bien ni kungo ye kelen sɔrɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ bɔ k'aw ka dusuman kasi yira mais donsow ni somɔgɔw ka jɛ kɔnɔ o tɛ k'o waleya fɔlɔ dɛ ne b'a fɛ o k'o waleya de ne ka denmisɛnnin hakili la kungo mana min sɔrɔ bɛɛ ka bɔ kungo nɔgɔman fara a juguman kan bɛɛ ka bɔ donc o kɔni ye n ka ladilikan ye o kɔni ye n ka kunnafoli ye o ye n ka cikan ye ne tɛ kɛ foyi ye ni donso muso tɛ u ka kalanden an'u denkɛ an'u mɔden yɔrɔka amadu ka bɔ ka nin kumakan in de fɔ u ɲɛna ni donna min gasira u ka yafa n ma k'an to dangun ani kɔndɔrɔ ani sanɛyɛ aw dan sɔgɔni ko an ba karamɔgɔ amadu i ni ko ye cikan mun lase walima i ye laɲini mun kɛ a laɲini mɛn n'a faamuyara an b'a dɔn k'a fɔ mali donso golofina donso siga foyi t'a la hakilimaw de don i ye a fɔ cogoya min na foyi tɛ mɔɲɔgɔn ma bɔ i y'a fɔ cogoya min na an bɛ mun dɔn o ye ɲɔgɔn makaran de o la k'a fɔ ko donsoya ye kafiriya ye bon an b'an yɛrɛ ɲininka n'o sɔrɔ o ye mun kafiriya de ye bawo kafiri a kɔrɔ de bamanankan na ko banbaga bon n'i ko mɔgɔ ma ko banbaga bɛɛ bɛ se k'o fɔ ɲɔgɔn ma n'i banna ne ta ma i ye banbaga de i ye kafiri de o ne bann'i ta ma ne y'i ka banbaga de ne ye kafiri de o la kafiri ti mɔgɔ dundugumafɛn ye mɔgɔ pɔsi kɔnɔfɛn tɛ k'i b'a fɔ dɔ ma ɲi ten n'o don ni minnu ko donsow ye kafiri donso fana bɛ se k'a fɔ k'olu ye kafiri parce que olu fana ye benba sira de bila olu fana firila u bɔkolo ma olu bann'u bɔkolo la a mana kɛ cogo o cogo i ma bɔ sanfɛ ka cun i nana nasira dɔ de fɛ i jiginna jigini jɔlɔkɔ dɔ de fɛ mɔgɔya dun ye jɔlɔkɔ de i b'a sama ka taa a bɛna gun i yɛrɛ la i b'a sama ka yɛlɛ a bɛ taa fɔ mɔgɔya daminɛ e bɔra dɔw la dɔ bɛ bɔ i la bon ni mɔgɔ mun e ma sira ta o ka bɛn tiɲɛ ma ni mun y'a sira ta ni e y'a ye k'o ye kafiri de ye ko parce que k'o sɛbɛnna livre dɔ de kɔnɔ an fana bɛ se k'o ɲɔgɔnna f'e ma o nka an ka hakili de bila ɲɛfɛ o de ka fisa fɔlɔ o la mɔgɔ kana na maloya mɔgɔ kana na i kuma jigin ni benba sira in ye bɛɛ b'i benba kɔ an fana bɛ ka taa dɔw de ka dankun sɔn ka d'u ma an fana bɛ ka dɔw benbaw de jansa don o don an bɛ ka sukɔrɔ dɔw de wele i mana kɛ silamɛ la i mana kɛ kerecɛn la i mana kɛ yahudiya la i bɛ kira mun kɔ ɲɛnamaw tɛ ko su don i bɛ ka
minnu tan don a bɛɛ ye su wa i bɛ ka minnu tɔgɔ da olu ye su de ɲɛnamaw tɛ koyi o bolo ma ko fasu ni bulonda ka dɔgɔ an ye o la sa karamɔgɔ Amadu an sera baro kuncɛ la an bɛ folika laban d'i ma n'i ye folika laban kɛ jama la an bɛ bɔ ni fɔlisen dɔ ye an b'a fɔ o ma ko kɔrɔlen o la n'o y'a sɔrɔ o jurusen labɛnnen don aw bɛ o kɛ ka baro in kuncɛ o la sa ka yira bɛɛ lajɛlen na fɛn fɛn tulo b'an na nin wagati la fɛn fɛn ɲɛ b'an na nin tuma in na i mana kɛ art dakun dakun na les artistes chanteurs musiciens cinéastes peintres a bɛɛ art dakun bɛɛ lajɛlen nin kɛnɛ in ye aw ta ye ni mɔgɔ mɔgɔ y'i kana bɔ an ma an bɛ kɛnɛ d'i ma mun b'i kun n'i kan cɛ k'o fɔ wa i mago bɛ jama k'i ka baara lakodɔn cogo min an se mun ye an b'o kɛ walasa ka lakodɔn ten a bɛ fɔ ten zana la ko mɔgɔ sogo tɛ dun k'i tɔnɔ de bɛ dun o la an tɔnɔw ka se ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn nafa o la mɔgɔ mɔgɔ ye a ka tuma ta k'an filɛ nin wagati in na ko an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ ni ko o la karamɔgɔ folika laban t'an sɔgɔ ni ko n ka foli bɛ an ka filɛlikɛ jama bɛɛ lajɛlen mɔgɔ o mɔgɔ bɛ k'an lajɛ nin wagati in na cɛ fara muso kan denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔ kan n ka foli bɛ a bɛɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan i y'a faamuya donc o folikan de bɛ n bolo ani ni minnu nana ɲɔgɔn fɛ n'o ye n gɔnifɔɲɔgɔnw ye donc o ka ca bɛɲɛ tarawele bɛ yan semanaka ye wasolon lasi bɛ yan yaya bɛ yan o ye miyanka ye sanukɔrɔba diri bɛ yan mamutu bɛ yan ka bɔ senu donc olu de farala ne kan ka na nin kɛnɛ in ɲɛnamaya n'o tɛ mɔgɔ kelen tɛ ko jala olu kɔni den kelen tɛ bɛlɛ ta la ni ye ne ye nin na bi n'olu tun ma fara ne kan ka na nin kɛ a tun tɛ kɛ dɛ donc n ka foli b'u ye kosɛbɛ aw dan sɔgɔni ko ayiwa a bɛ fɔ ten ko mɔgɔ kelen ko man di o la an karamɔgɔ minnu y'an bilasira k'an b'a fɔ bɛɛ ko u bɛɛ ni ko ko dan t'aw si la o la ko k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma an b'aw bolo aw b'an bilasira Kima kɔrɔlen kan kayima kɔrɔlen kan bamanana kima kɔrɔlen kan ma bamanana kɔrɔlen ni a tɛ bana dɛ kima kɔrɔlen kan a bolisɔn ye kɔrɔlen ni bamanana kayima kɔrɔlen kan jusɔn ye kɔrɔlen ni bamanana dɛ kima kɔrɔlen kan laduru ye kɔrɔlen ni bamanana kima kɔrɔlen kan ma kɔmɔgɔ ye kɔrɔlen ni bamanana kima kɔrɔlen kan donsoya ye kɔrɔlen ni bamanana dɛ kima kɔrɔlen kan asumaya ye kɔrɔlen ni bamanana kima kɔrɔlen kan balafa ye kɔrɔlen ni bamanana dɛ kima kɔrɔlen kan ya gɔnifa ye kɔrɔlen ni bamanana kima kɔni kan mɛ taara yɔrɔ a diya kɔni ko la tɛ kɔnɔ dɛ ameriki mɔmɛri fɔ a barika ɲe kima kɔni kan ma a barika ɲe mobili kelen nɔ marakɔ dirisa barika duwa ɲɛ jalo fo jalo ko barika ɲe dɛ Chaka bamaini mula bamaini mangone kame kini mula nonga fura kora masmale ne bena korole fo jonye bidon kulo balilale ne bena korole fo jonye ngolo jara tele baraba ne bena korole fo jonye sira zo jabalale ne bena korole fo jonye Babe ma segele kene dogo ne bena korole fo jonye
Sunjata tele baraban ne bena korolen fo doni Kanku Musa tele baraban ne bena korolen fo doni Kima korolen kama kay ma korolen kan bamuna korolen ne yarane dere korolen bamuna You